kunnafoni jabaran laybago amin be ni baranja on bulu dungudo amin ban sigi ka on fla dungudo amin be on ga flashing commenter dungudo ni nga kla ka partager nga foli ba bela jelin ko bela jelin to aw sigoro la munu ye français ka italien ka espagne ka Libreville Tripoli Gabon Mauritanie Algérie Sénégal Abidjan aw mana ke jien dugo dugula kan la ye anda sera mima anda mase mima anga aketo bo aw bela jelin bo aga na foni maseka da aw majona anga machine ya soso anga baraka ro law mi yere no kunta aw yere janya ko ame akata nyino ko aw bela jelin fe ko bela jelin to aw sigoro la nanda mase dugu mi to ko madoro ko olukana dimi ko nyina do ko bante amba do aw be sigi ni sonja hon nana dungudo ka amma kono wa afane na limfle ni sonja hon nana ka kuna foni ada ma ba fa ko bela jelin ki ibisimla araba e marsikalo klefla samba fla ani mugan fla kuna fana damne la sama damne ni anga ministry nyama na le de shogel ko kala mayge la ka fasa ko sega sega yere kono ko taraka le ka baraka rola min yere no taraka baraka nyon to fe o kum konna na sa anga ministry mi yere no ale de colonel Abdoulaye mayge na le de koni anga jamana nyama kuma dai ale ya ka fasa ko anga ministry nyama shogel ko kala mayga ko jamana nyama ko ni nimisi wasale no ko sebe aka barala ko ba ko kemesarada wo kemesarada ko bisheki ani wolumfla kanga ministry nyama ko obeka seko ka aka barola minyele na mafa ko tare ko alisa ko alaka fanga dama fanga mire na beseka awon jamana injo alisa amta lagana kunka nasa lagana kunka anga lagana kela mun yere be no yere de tasuma fakalawi ani fokata seni ni jadu ko yere kera olu yere de kon be bolikata mogo ni kisi no abe fo olu mako protection civile mo ala ka fasa ko kunu yere continue olu ka domba mi yere no kon ya nyana ma no ya ira ka fasa ko nyina kuma kan yere de mi sa lagana baw yere koni olu jore ko lagana baw yere ka fembela jelen ke saka jamana kono don lagana kerenkedana mogo mun yere bolla ka bu sigoro la kelata asababu inamba fo olu ma déplacer ko lu ni kisi ko sebe ka keni jaadu ko munu bu soro ani ko kani ka mo nyini mo munu yere bu yere ko fo ka soro al ni sunga de luma ko ka wala sa ube se ka jaadu ko kumbe anga jamana kono to kamina o yere de kono hu la kana ba ka kuma ka nyi ka kenu ko ni dombel bele bay anniversaire mi yere no kon ba ke sanwosa anga jamana kono amba fuma ko ala ka sancha ma irana kalisa ko sancha ma ko se ka ala kana ameto finitigla moko ka kuna foni akunha alisa ka keni kelamu yere be ka kawa jamana kono anga finitigla moko ka nyama ale kon boraka buluno blasfeke bono blasfeke mina ida ka fasa ko bido ina ko fami yere kono yere de kon be ka bomugla ko lu yere kon sera ko odin shehine mina ko ani ko bamachi wali moko daga yoro saba ku yo chie ko kon sera ka moko bulumfla siga keleno mununa ku yo omne ko anga marfa mi rebe na be fale mako aka 45 ku yo den flamne ko telephone binan duru yo mine ko ani ko fem yere be ka bomugla ko yo o den saba mine mi yere na nga fintigla mo yere kon yo o barake ba machi wale mo gola wa kele ka rola alsa ma fa ko tare ka alsa kala ka sebadi anga fintigla mo go mani ba machi wale mo gonu ka anga ministre nyama koromi na le re sumelu bebe maigay ale ka furmuso nale maiga binta yata sayi alera koni ala tike saka kerenkere ya bulu no blast menke ko ci anwa jamana nyama mi yere na koni be ka ira ka fasa kale furucere koni ko mangene ko depini domina ni critique la mo yere koni yeminali 70 ale furucema na duna anwa kaso bomba na ko doni bice kale furuka yere koni club muga ani saba ko ori borale furuce la ka keni aka bano sababu ko ale furuce mako be fura mununa ko o koni te soro anga jamana kono ko kena tigla mako ya ira ka fasa ko wala sa ale furuce yare kon ka kena ko fa kon ka bo anga jamana ko doni bice sa ko critique la mako fokata sa anga jamana nyamoma ko mo daire kon ne mado ale furuce kani boli ko nkunka kale kon bangina nga jamana nyama fesa kwa kon ku flo lula sa wala sa aka sira sebe mi bato ale chere se kata furake ko kan to gamna wakale yare kon fene layduta ale bita chen furake ko kana waka kla ka sigini chenye koni ani kirito go mi kaka ko o kirito go hakala ba ya ira ka fasa ko jamana kono din kilingile na be koni yare de koni ka hake furake li kale ba ngini jamana nyama fesa ku ka ale chefene ka hake dama ko wakale koni yare fene laydu kanta ale bitani chenye wale be sigini chenye mi yare na bulu no bla semeke kanya shanwa chama chafanga nyamama no de colonel Assimi Goïta al sameto kuna funeona
anga soba mi yɛrɛ yan pasi na yɛrɛ la yɛrɛ de kɔni sigilen no jamana kɔnɔ den minnu yɛrɛ kɔni n'olu kɔni ka sera baara bila ye olu ka akɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la tagali ma olu bɔra ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ bolonɔ bila sɛbɛn min n'u bɛ k'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni ka ɲina sɔrɔ bonyana kosɛbɛ ko bawo ko min yɛrɛ de ye miliyari ba fila ni naani n'a kunkan fɛn k'olu y'o de sɔrɔ ɲina ko min yɛrɛ kɔni kun kan ka bɔ a la k'o de ye miliyari ba fila ni fila n'a kunkan fɛn ko wa ko min yɛrɛ fɛnɛ tolen n'o ye k'o de ye miliyari ba tan ni seegin a n'a kunkan fɛnw min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ɲina kɔni k'olu sera ka sɔrɔba kɛ ko bawo ko kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada ko tan ni seegin n'a kunkan fɛn ko o yɛlɛla ɲina sɔrɔ fɛnw kan min yɛrɛ kɔni ko n'o tɛmɛna salo ta la farikolo ɲɛnajɛ kunkanko la ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kulonkɛba min yɛrɛ kun bɛ ka kɛ sinikaw ka jamana kɔnɔ an ka lasigiden min yɛrɛ kun bɛ n'ale ye Mukutari So ye n'ale yɛrɛ kɔni bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o de ye tenisi n'ale y'o ɲɛma ye ka kɛ ni kuma kɔni dannen ale ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko nin kɛnɛ in ka sini dugu kɔnɔ k'an ka jamana yɛrɛ kɔni y'i jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ ko bawo ko min yɛrɛ de kɔni ye kulonkɛ tɛmɛsira ye k'an ka jamana y'i jɔyɔrɔ fa o la kosɛbɛ fo ka taa se ko kɛcogoya ma k'an ka jamana sera ka nɔbɔ ko la kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ko o ma bali ale la alisa an bɛ to kunnafoniyaw la an ka kunnafoni di soba ɲɛma n'a o yɛrɛ de ye maison de presse ye ale kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn n'a kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko an ka kunnafoni dila saba k'olu yɛrɛ de kɔni minɛlen no bamaci wale mɔgɔw bolo ko ale kɔni bɛ jigi k'ale kɔni bɛ hakilila jigi kɛ walasa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to ni mɔgɔ ninnu na o fɔlɔ yɛrɛ de sa ale yɛrɛ de kɔni ye Amadu Ɲaboli ye n'ale yɛrɛ ye kunnafoni dila ye Douanza arajo la filanan sa o ye Olivier Duba ye n'ale yɛrɛ de kɔni ye kunnafoni dila ye n'ale kɔni ye faransikaw ka kunnafoni dila ye n'ale kɔni fɛnɛ kun bɛ baara kɛ an ka faaba kɔnɔ yan sabanan sa ale yɛrɛ de ye Musa Banandiko ye n'ale kɔni fɛnɛ ye kunnafoni dila ye arajo Dande la o min yɛrɛ bɛ kɔrɔn fɛ jamana kan min yɛrɛ n'an ka kunnafoni dilaw ka ɲɛma n'ale de Dante ale ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ sa ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'i hakili to nin na ko mɔgɔ si kana ɲin'u kɔ wa ko fɛɛrɛ nasugu bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sa walasa u kɔni bɛ se ka bɔ bamaci wale mɔgɔw bolo togoya min na alisa n'an tora kunnafoniyaw la a yɛlɛla ka fasa ko kaba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ bawo a yɛlɛla ka fasa ko taximani dɔ kɔni n'a ka kiliyan ko nin muso in yɛrɛ kɔni kun bɛ sɔrɔ taximani ka ɲama muso ye n'an b'a fɔ a ma k'a sunguru k'olu yɛrɛ de kɔni tatɔla dugu kɔnɔ sa k'u yɛrɛ kɔni y'u jɔ so dɔ da la n'olu bɛ wele ko maison de passe ko hukumu kɔnɔna na sa k'u donna ni den ye u fɛ walasa k'u bɛna t'u ka baara lawaleya mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bilalen no o so ninnu baara la k'olu y'a yira k'a fɔ sa ko den kɔni tɛ se ka don muso kɔni sa k'ale seginna ni den ka na den bila taxi kɔnɔ ani cɛ yɛrɛ kɔni taara ni so in kɔnɔ ko u taar'u ka baara lawaleya o hukumu kɔnɔna na sa ko ɲɔni u yɛrɛ kɔni ka bɔ maison de passe in kɔnɔna na ko den yɛrɛ kɔni tununa dɔ ye den ta ka taa n'a ye k'an bɛ don min na bisa ko den yɛrɛ kɔni taara ye fo an ka lakana mɔgɔ minnu yɛrɛ n'olu bɛ 3e arrondissement na ko den kɔni taara ye olu bolo min yɛrɛ kɔni n'a kɛra kabakoba ye anw ka faaba kɔnɔ yan an bɛ taa Yoroso n'an taara Yoroso sa Yoroso n'a a dugu misɛnnin dɔ n'o de ye Kuri ye a yɛlɛla ka fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni kun bɛ deliliba la min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛ ni kira salallahu alaihi wasallam ale ka sanna yɛlɛ hukumu kɔnɔna na ko ni dugu fila kun dugu Yoroso ni nin duguni kɔni farala ɲɔgɔn kan san ka ɲɛnɛmayali kɛ ka kuranna kalan kɛ walasa u bɛ se ka su in la ɲɛnɛmaya togoya min na an ka jamana kɔnɔ alisa n'an tora an ka kunnafoniyaw la an ka dɔnkilidalaba min yɛrɛ bɛ yen n'ale de ye Umu Sangare n'ale yɛrɛ kɔni bɛ festival dɔ kɛ san o san an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko festival Fiwa a yɛlɛla ka fɔ sa ko o baaraw kɔni bɛna daminɛ min yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o baaraw bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔ sini n'o de ye marisi kalo tile 3 ye fo ka taa se marisi kalo tile 5 ma min yɛrɛ n'a yirala ka fɔ sa ko ni kɔni sera ni festival in kɛnɛ kan i tɛ nimisa a bɛ taa kɔkan kibaru la halisa n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Gine n'an sera Gine sa yɛlɛla ka fɔ sa ko CEDEAO mɔgɔw ɲɛma fo ka taa se ONU ma k'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ tagamala Gine kɔnɔna la min yɛrɛ n'u kɔni kun taara tagamala ka kɛɲɛ ni Ginekaw yɛrɛ kɔni ka camancɛ fanga o bɛ ka taa togoya min na bi Gine dugu kɔnɔ n'an sera kɔkan kibaru la sa ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine anw ka kiritigɛla soba min bɛ yen n'ale bɛ wele ko CPI olu yɛrɛ kɔni fɛrɛ bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'o procureur ɲɛma n'ale ye Karim Kane ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ k'u kɔni bɛna wuli ka jɔ ka baaraw kɛ walasa ɲangili min yɛrɛ kɔni bɛ ka
taga Ukraine kaw segere fura be so ka sɔrɔ la tɔgɔ min na ko baw k'olu kɔni tɛna se k'u sigi k'u ɲɛ datugu ka kɛɲɛ ni adamadenw ni bɛ ka bɔ cogoya min na Ukraine dugu kɔnɔ k'olu tɛna se k'u sigi k'u ɲɛ datugu ka k'olu bɛna wuli ka baara kɛ irisikanw ni ɲankili min ka kan ko olu kɔni fɛnɛ bɛna wuli k'o baaraw kɛ k'o kow bila sen kan. Nantora ko kan kibaru la ɲɛmanikaw ka ɲɛma dɔ n'ale yɛrɛ de kɔni Gilsi Bren ale kani ye ale bɔra ka kumata min n'a yira ka fasa ko ɲina kɔni y'a san 8 ne ko maramafɛn jugu kɔni bɛ bi Yemen dugu kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kelen no k'i ɲɛ ci o kan ko ni tile fila ni ko min yɛrɛ kɔni kɛra Ukraine hali n'an t'a fɔ k'a ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen no kelen no ka wuli k'a fasa ko u bɛ Ukrainekaw dɛmɛ ko ka sɔrɔ ko olu kɔni ta bɛ san 8 bɔ ko diɲɛ bɛɛ kelen no k'i ɲɛ tugu o kan. Alsa nantora ko kan kibaru la Fransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron a yirala ka fasa k'ale kɔni y'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen wele ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ hali anw ka baarakɛyɔrɔw la n'o de ministère ye ani ONG fo ka taa se a ka finitigilamɔgɔ ma ko Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ sa ko Fransikaw ka cɛdenw fɛn fɛn bɛ baara la anw ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka segin Faransi dugu kɔnɔ min yɛrɛ n'o bolonɔbila sɛbɛn n'an y'o sɔrɔ bidonya in na an ka jamana kɔnɔ. Alsa nantora Ukrainekaw ka jamana kan ala ka fasa ko bi kɔni Ukrainekaw ni Rusikaw kan kɛlɛ kile 7 o min yɛrɛ n'a bɛ da ka fasa ko Ukrainekaw ka duguba min yɛrɛ bɛ n'o bɛ wele ko Kharkiv ko Rusikaw yɛrɛ kɔni sera ka don o dugu in kɔnɔ bi min yɛrɛ kɔni n'o ala ka fasa ko kɔni bɛ ka pankuru sanfɛ pankuru ci kosɛbɛ ni dugu in na ko ani ko u kɔni bɛ ka waleya jugu caman kɛ bi o dugu in kɔnɔna na. Mali kunnafoni jamana lamɛnbagaw ni kunnafoni dama de kuma an bolo ka dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ alisa ko garisɛgɛ sanuman bɛ Ala bolo k'Ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to sigiyɔrɔ la k'Ala k'an bɛɛ lajɛlen ni kisi a ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛn